أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا والنبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. بدي شريف لا فلبو أمبي أو بلا جلي فوكا ولن ماندو أمنو بكام فلا جمانا نكونا أني جمانا كوكا بي أمبي مالي فابالا بماكو kerenkerenyana kina kimi mi wele sirakoro dunfi kalambulo belebeleba min bi sirakoro dunfi n'u b'a wele ko nuru zaman waati nɔrɔ u ye mawuludu belebeleba dɔ sigi kalanbulo tɔgɔ la ka fara u karamɔgɔ kan n'o ye abdulkarim tarawure maaba caman kun bi kɛnɛ kan an ye min sɔrɔ kɛnɛ kan ne ni aw an ka ɲɛmada u fɛ أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا يسع دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بشرى لنا ما شار الإسلام نالنا من الإنا ياتي ركنا غير منهدم مولاي صاح المراجي المراجي اللهم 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 كفر ذنوبنا اللهم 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 كفر ذنوبنا بحرمتي وببركتي بحرمة سيدنا محمد اللهم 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 كفر ذنوبنا ببركتي وببركتي ببركة سيدنا محمد الله لا إله إلا الله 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 يا جبار لا إله إلا الله يا ودود لا إله إلا الله يا بشيت لا إله إلا الله يا رؤوف يا متين لا إله إلا الله يا جبار لا إله إلا الله الله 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 لا إله إلا الله أما لا دليل جبني كم بلا كدوم هذه مولانا أما لا دليل لك همون جرا كنا سجدا خير لك ولي خير لا أما الله سبحانه وتعالى دليل مونا نهر لك بس خير لا أما الله سبحانه وتعالى دليل لك شجرة غير هما لك سبودما أما فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل العقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم. أنك لنكو كتميني كوشيتنا ترما. الله سبحانه وتعالى من شيطان يرمى جاء كبك النملة. نكا يربونا سببي. نعم. الله سبحانه وتعالى من شيطان يرمى جاء كبك النملة. نكا هشيديا سببي. الله سبحانه وتعالى من شيطان يرمى جاء كبك النملة.
naka nyaga nyere la sababu yi Allahu akbar. oy kama Naam. an jugu folo folo o shitane Wallahi. shitane kunango yara Aha. ni jugo ba sabai Wallahi. a jugo ba folo Naam. nyaga nyere la Rawle. a jugo ba flana Aha. oy hashidiyai Allahu akbar. a jugo ba sabana Naam. oy yera boyai Ah. mana mina Naam. Allah subhanahu wa ta'ala wa iz qala lil malaikati Allah. inni ja'ilun fil ardi khalifa Wallahi. mana mina Allah subhanahu wa ta'ala ko Naam. kumba fe ka dan fen kura do dan na abda duguma ko linka nani fo melako nyana Aha. melako ko nyama no iblisai ale je melako ko nyama arjina kono Wasabe. ala ko Naam. mena dan fen do dan na abda dugu ko loka Aha. no ye adama do yi Wallahi. shitana ko Aha. ala ebna dan fen wara dan chugo di kana dugu ko loka kasurutna fuila ne ala kan sosolite Allahu akbar. utna fuila kan na gon joli bon Che. kasoro on melako biya Aha. ambe ka subhanallah foke e alai ambe ka alhamdulillah foke e alai ambe ka e ala tanu Wallahi. ala wujabi tugudi Naam. ala ko iblisa ma Aha. yalma awdi ba don wa ne ibado Allahu akbar. o kerat manamina ala subhanahu wa ta'ala yutaka masaya ko naka anfa adam da Aha. kabo ji ani bokola Wasabe. ji ani boko Wallahi. o ta ko gena ala bolo Allah. inma arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun Wallahi. na ala subhanahu wa ta'ala ya la nyini Naam. kabna ka danin doke ala ka sebakan ciya kona dan ka fako ke wasura kera Wallahi. Rawle. ala en fa adam danga ba jini bogola Naam. ni ka soro ka faram meleko ko arjina kono aka soro ka fo meleko nyana Naam. ko wan fla ka dan fa mun da naw tungunga na min da fla ni ye Allah. wa bi mena nyogon danga woni nyogon ce Allahu akbar. nyogon dan Wallahi. o nyogon dangera jumai Naam. na dona arjina kono aye meleko nyininga Aha. ko arjina yiri sununun togo Naam. meleko masuru ma jabi don Wasabe. ko ala ma ala anteni jabi don Wallahi. anteni yiri nunun togo don Che. foni e ala yerena no doniya mina Rawle. summa raddahum ko fa Allah subhanahu wa ta'ala balamini kinya san fa adam ma aye adam nyininga Aha. na adam nyininga yiri su min togola o yasra ala adam na doniya Wallahi. adam me yiri su nunun togo fa yana Wasabe. o yoro la Naam. ala ko meleko ma ku bela jelenga sujudi bi an fa adam Eski. ku bega sujudi bi an fa adam muna Naam. ala examen mi ku ni nyogonche adam yu da adam pasera ko to Wallahi. nin kera ka soro bato me damene Allahu akbar. o ba yirana Naam. ko dine damne doniya yi folo ala mo faka hadithul qudusi la fa'arifuni kayf qabla an ta'budun fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun ka nyini akwane ala don folo yani ka to kene ala batu Allah. no mene ala do wene ala batu chobodi Acha. wani doniya te baduti Wallahi. ebse ka seleti se suratul fatiha la ebse ka seleti se tahiyya la e ka o batu betami Acha wasi. doni damna nani Naam. batu damna ni doni ne folo Wasabe. o karat manamina Aha. na Allah subhanahu wa ta'ala ko melako makuga sujudi be adam yi Allah. kada ga adam yaw dan doniya la Huwa. iblisa o madama Allahu akbar. muna Naam. ale ko Aha. ne dana ka bɔ femina o ka fisa ka tɛmi adam kan ale dana ka bɔ tasuma la adam dana ka bɔ ji ani bɔgɔ la ale ka faamuya la tasuma ka fisa ni ji ni bɔgɔ ye yɛrɛbonya nana la Allahu akbar. o ye kama Naam. kana ɲaga yɛrɛ la Abada. kana maa ye ka jɔ mɔgɔ la i bɛ maa dɔ sɔrɔ maa dɔ b'an cɛlaya fini ɲuman t'a la a ye cogo cɛ man ɲi nka ala jɔn don dɛ Wallahi. ala jɔn don Wasabe. o ye kama Naam. ala ko Naam. ala kira b'a fɔ a ɲɛna a ka kumakan kɔnɔ la ko inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum Allah. a ko ne ala mago t'aw ye cogo la Ai. ayi
anga bazan ba nunu ayi anga burudi ba nunu ayi ala kira ko kishin nama bai ko Allah subhanahu wa ta'ala ko ale magutanye chugo nunu na wala ila suwarikum wannama wata au farsugo nunu fanala iga bonya ni ga jenyai ika jeya ni ga finya ayiga dogoya ni ga surunya ala ko ne magutola walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum akone ala subhanahu wa ta'ala magobe ada madinga fen fla dorono fen fla au duskun una ka baraketa ala magobe ni fen fla la yanzuru ila qulubikum wa amalikum ne magobe duskun la ibe duskun nyuma ya mige ka nyesalama ibe bara mige ni duskun jele yai ala magobe ni la wa amalikum ko fa be bara mige ka nyesalama ni fen fla ibe tani nyokon wallahi ni fen fla ma nye ada madika bara tinya de ni be batoke ni be sadakati ke aboni duskun jele ambadi ala jati kama ntaka ni yira yirai ni be batoke abatoke mbage ala jati kama ntaka ni yira yirai ni be jia fen fen ga ni ala jati kama o duskun nyuma yai ni duskun nyana ibe soroka bara nyuma fanake bara nyuma nyuma ma dole be ma do soro u duskun kai go ma songa bara nyuma ke ibe ma do fana soro we bara nyuma ke ngauta ke ni duskun sanu yai no kera bara nyeto kaje wallahi ibai amma fa nganga nan soro ko to wonu no ku duskun jelendo ku te se hashidi ala o ti se dabal jugu kela nga ubana ka bara nyuma ga ala ubana ka sujudi be alai we kama uga duskun yali ate na fanyo yi o iba an frafun do fana soro an be selifo ka an tenfi an be sadakati boshu an be sungolo tle bis basu nga tekini duskun mali yayi o bara ifana an ma fa ko abe yere segen bara la wallahi balma ken balma musu ni ba fe ga bara kin nafa yejija ni ba baraka ke ni duskun mali yayi ika soro ka bara nyuma ke ka fara aka wallahi ambala de duskun salima ala ka dina o bela jema amin bara nyuma ke ala ka no yani ya rabbi we kama iblisa alay nyaga na yerela gafale kafsani ninye kadaka ale bora tasmala ni mbora jini mbogala kana maye ka jom gola wallahi mai uye nyaga yerela we kana jom mashila ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira hala ni demsani fitini mana ben ala kira tumi majigin kafu atto yera buya farida yera iblisa ka kuna ngoya fulana ale yaye ale tiye meleko ko generali meleko ko nyamo ko tundo nga ala nana danfa wala dansisan no adam ye danfa mi fana bena bla ale sanfe gadaka o yale dan doniya lo mebalima imai o hashidia willa duskuna o hashidia willa la ale tiye nyamo koy nafara ko ale meleko ko nyamo ko to kale fana bena majikinge mo wala ye tuguni aw mebe adam o mebe iblisa hashidia mayne ale yaye ale kera nyama ya ale tafe mawere ke nyamo koy tuguni ale kera nafulo tiga ale tafe mawere ke nafulo tugi tuguni ale kera toko tiga ale tafe mawere ke toko so tuguni ale kera dawla tiga ale tafe mawere ke dawla so tuguni hashidia mayne ala iblisa kuna ngoya ni ya yoro flana Allahu akbar asabana o yera bonya ale ya yetuguni ko ale ka koroni adam ye shifana la aga korona ye shila adana ka bo femino of kafsani adam ndana ka bo feminya wale meleka ko nyamo ko fanai ale ka tlaki majiga adam ye o yera bonya fana nana Allah ni jugo ba sabaye iblisa kuna ngoya wallahi amala deri ala ka nena o bela jelen kisi ni jugo ba nunu amin ayami fone shitane ada mari an jugu fola fola o shitane wallahi an jugu flana isna musote ay isgi nyokonte ibaraga nyokonte an jugu flana an nafsi
النفسي يرني أنا ما دين جوجو فلان وياني كان يجوجو يني روره ده أما فوق يجو بنا تجوجو ده أي بنا ما على كان بمؤمنه بنا تجوجو النفسي أنا ما دين ني ويا يرجوجو نيتونا ينيكو أبي سما كذا هلاكي دعوانا نيتونا ينيلا جايكو نيتونا نيدموكو سيجاتا لابي سما كذا هلاكي دعوانا بال ما كم بال ممسو كاتلي كماني منوغلا شونكا دي نيدماي نيدمن بيكو شونكا داي نيدمن بيكا دوغتلا فاكيكا سنوغا تيكا ولي كاسلا على وكادي نيدماي kan nafolo bi kan nafolo la ka diala kama kadi ni jume ni mandi ara madeni ye ni mandi ara madeni ai wa fami mandi ara madeni we bila sa arjinam fami ngada ara madeni we kama ko jahannama ko lilondo ara madeni la janye fewni la e hakilla nyima wajulu kala munata karamo mo fle abe genou ni nous y versi donc à souler do ni nous benebe fulu matu e la boîte la taka mandu yo dlomi mandu yo wa mbenja mandu yo wa muna ya toy parce ya mande alay nga nu tuguna ni janye ko abula se halaki danga ambala dele ala kan kishi ka ban niu toro amin ya rabbi an kelen ko ka tanga yini ka bo shaytano toro ma no yan jugu folo folay ka tanga yini kan kishi ka ban yere kun toro ma no yan yere ni o ko fe amma yina allah subhanahu wa ta'ala fe aga solli ke zamzami kan ka solli ke hashimi kan ka solli ke makiyu kan ka solli ke madani kan ka solli ke ibn abdullah kan wa solli ke ibn amnata kan wa solli ke zawjati zaidat khadijah kan ala kira sallallahu alaihi wasallam muhammad ibn abdullah jami nanyo ko medda wa nyo ko were fanatina dantu ala ko jami ma inna fatahna laka fatihan mubina ليغفر له ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك إلى صراط المستقيم وينصرك الله نصرا عزيزا صدق الله العظيم على قال جيمتوني ولا سوف يؤتيك ربك فترضى جميع أبغى نجا سيأتي amma delika ala tana kala kare ala la abange naga sayache amma delika jurumina ko ke abange na foka ta fatu tlema delika joche inka ai tlema delika jo ala kira sallallahu alaihi wasallam kaba no ko yetumbe tama atnofe ala kira abange na foka ta fatu amma delika dimi mo ko bi ko ala kira dimi ne flemo hali domina ala kiraka mau ya kan soso domina makan kafiru bana kuta tuka yimura ko ago mau dela ya sabali mau dela ya sabali mesra halaki kana soro ina fammi musa ka mau soro katin ama delika dima ka mau domina makan sigi gele ra chaimbolo no atara benala no toifa ka ya bonga kuruna niga kunso ka kira joli jigina adoni kama ko sangulo jigina ako ya rasulullah iba fanga munga toifa ka nununa sisa toifa si yoro beneme kulufla ni nyoko jema ko kulufla ko ya rasulullah ela fanga munga toifa ka nununa sisa dugu kala sunana ako ya rasulullah iba fanga munga toifa ka nununa ala ka chide ngo chokodi ako ne ba deli ala ya fa toifa ka nununa awala ma dali fe ya fa toifa kanunu wala kira
ni e maa min m'a dɔn i m'a dɔn nka an kana jigin a dɔnbaliw fana la arabu b'o fɔ u ka zana la o katima u nasa ala kayiri o k'ole kɔnɔ k'i bɛ kuma adamadenw fɛ adamaden bɛɛ fɛ n'a hakili dan hakɛ de ka da kan adamaden bɛɛ hakili bɛ ɲɔgɔn ye adamadenw hakili bɛ ɲɔgɔn ye pour i k'a faamu ni ko i bɛ taa lycée cours ta ka na kɛ prémandé kun est ce que olu b'a faamu ni ko i bɛ taa université cours ta ka na kɛ lycée mɔgɔ kun est ce que u bɛna faamu wa a bɛ nin cogo la ala kira ko bɛ nin cogo la ala kira ne ma cɛ in dɔn cɛ min kɛra i ka diɲɛlabɔ sababu ye ni ma cɛ in dɔn cɛ min lahara don ni suruna doni wɛrɛ tɛ yen ni cɛ in tɛ o la ala kira sallallahu alaihi wasallam halisa ne m'o dɔn n kalila ala la lahara don kira 313 ala ye kiraw la ɲama kɛ kira cɛ 5 min ye nabila nuha nabila ibrahima nabila musa nabila isa nin bɛɛ lajɛlen ala kira ye bɛ nin bɛɛ lajɛlen suruna don alikiyama don alikiyama don n'a fɔra ko an bɛɛ lajɛlen b'an jɔ kɛnɛba kelen kan an jɔlen kɔfɛ kɛnɛ kelen kan n'o kɛra jinɛw bɛ sɔrɔ k'an kooli ni jinɛw y'an kooli mɛlɛkɛw b'an kooli nin don in na ko tile bɛ jigin tile ni adamaden kunkolo tɔ bɛ to nɔgɔya kelen adamaden ni b'a fɔ a ye na nin ma faru kɛ la waza ko boli yɔrɔ bɛ min a ye boli yɔrɔ tɛ yen tugun n'an b'a dilan an k'a dilan ɲɛnɛma in kɔnɔ boli yɔrɔ tɛ yen tugun an b'a ɲɛsin kiraba mun ma e nabila nuha e min ye kira fɔlɔ ye i tɛ taa ala suruna don an ye wa taa ala deli an ye a ka suruna donni k'an ye tile ganna ala kɛ kiriw tigɛ an ka bɔ tile in kɔrɔ nuha an b'a fɔ ko ne yɛrɛ bɛ yɛrɛko ɲini na bi nuha ko ale yɛrɛ bɛ yɛrɛko ɲini na bi don min na ale ka mɔgɔw halakira n'ale y'a den wele o ma diya ala ye ale t'a dɔn ala bɛna ale mako to ala tɛna ale mako to an bɛ boli an b'an kunsi nabila ibrahima ma ibrahim b'a fɔ ne yɛrɛ bɛ yɛrɛko ɲini na ne ni n ka kiraya bɛɛ ne ni n ka nabimaya bɛɛ ne yɛrɛ t'a dɔn bi ne bɛ kisi ne tɛ kisi ne ka ɲɛnamaya bɛɛ ne ye nkalon 3 tigɛ ne t'a dɔn ne bɛ kisi ne tɛ kisi e ni ne a ye nkalon joli tigɛ ibrahim k'ale ka ɲɛnamaya bɛɛ a si bɛɛ a ye nkalon 3 de tigɛ wa sariyatigiw ko ko sariya na k'o tɛ nkalon fana ye han a si bɛɛ k'ale yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲini na an bɛ boli an b'an kunsi jɔn ma nabila musa fana ko wa ale bɛ yɛrɛko ɲini na bi ka da kan ni bɔra ale bolo ale ye maa faga ka sɔrɔ a ma daba kama e ni ne an ye mɔgɔ joli joli bɔnna u niw la maa joli joli bɔnna u niw la an ye kɔnɔ jeli jeliw tiɲɛ fi ayi zanbin qutilati ko alikiyama don o den mun fagara ko k'o denw bɛ wuli ko u ye mun jurumina k'o kɛ n'u baw y'u faga u ye mun jurumina k'o kɛ bi anw adamaden de bɛ den bange bi k'a ta ka taa bila kabinɛ kɔnɔ den bange bi ka taa bila congé dingɛ kɔnɔ ka den bange bi ka taa bila kɔlɔn kɔnɔ ka ɲɔgɔn faga bi adamaden ni tɛ foyi ye ɲɔgɔn bolo Allahu akbar Musa ko ne bɛ yɛrɛko ɲini na ni bɔra ne bolo ka sɔrɔ ma daba kama n t'a dɔn ala bɛna mago to ala tɛna mago to a taa nabila isa fɛ yen isa b'a fɔ bi ne yɛrɛ bɛ yɛrɛko ɲini na ka da kan ne ka maaw ye ne minɛ ka ne kɛ ala den ye ala subhanahu wa ta'ala ko qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad
akon netna don na ala bina ne magoto la ala tna magoto ola akon ba fata ba minata denfe ata abdullah denfe aw kana awni ne am bega jaka nyesa ala kiram sallallahu alaihi wasallam التكبير الله أكبر ثم تكبير الله أكبر شيخ nayan kusi chaina نمو chami ma delika jurumina ko ke أبدا chami ma delika baka so sama vacances لا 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 abange sambi woroni san saba kono la aya beke ala kola والله شيخ kabata jogo flaseli sidratul muntaha koro allah subhanahu wa ta'ala wa ko muhammad tanguli والله neni lahiru taye way kama ala kiraka lahiru kan flabe صلى الله عليه وسلم ala o lahiru ta ala kiram mondo صلى الله عليه وسلم ولا ولا o lahiru kan flaj mai نعم kunta ala kiram mondo halaki ayo lahiru kan min ala kiram والله أقول wallahi rado surona doni آه ayo lahiru kan min ala kiram الله عملت الدين no tunte إيه الله ni ala kira kan lahiru kan tunte namba minata dengen tunte ni sayyidatul khadijatu furujan tunte ni fatmatu zahra fain tunte sisan tun masro jen halakira جينا دلمتك على كرام محمد محمد لبوتيك جيت وإمامد ما بدمون ببتيك على كرام محمد مدينة مولا ببتيك على كرام محمد بديرك لدو ببتيك على كرام محمد محمد لبوتيك كراته لا لغريدو رويت تبلاي ala kira نمو hali kafiru kan ka ala kira barka والله شيخ salama ko te de kafiru ها nabila shuaibu ka mau halakira mun koso ولا ولا konu be sumani ke baskili la ku ta dafa الله أكبر an ga su kono lo be tugudi أتسمع يقول nabila lutika mo halakira mun koso ko cheni che ko be kan nyogo nyini pede ya ni guro jegeniya an tun tana papier ka autorité jamana kono wa سبحان الله nga imam bawo sigile fla nga don bawo sigile fla والله اسم lutika mo halakira ka dugu koro ta nuye ka korota ka tora ka dabiri nuye hali shini jibinta fala yoro ها ay كوبيسا ko lu tun be pede ya ke cheni te cheni tun be nyogo nyini الله أكبر biota kan fe wa أبك والله isa ka wati dugu do halakira ko jena kela temto dugu kono ko dugu do ye jira ma ga jimi مبروك تراولي jena o mabo dugu na biong tlela wa أرجع ka to ka ku jogi toronda wala ku yira feri والله anga ala kira barka da ku والله بالبلي alhamdulillah rabbil alamin ala ni'mati al ummati al muhammadiyya صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين على نعمة الإسلامية صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين على نعمة الإنسانية صلى الله عليه وسلم صلى الله أنك على فوالا ننشي والله على ننشي على ميونك على كرام مانتوني على ننشي على مينيني كادا مريا مانك بغاي على ننشي على مينيني دسكون كانا كانك سلامي على إراتة بغا سلامي عايش ماما ماني على تي دسكون يتي سلامي يكودي عايش الله أكبر أم بغالا فوق على باردرا تراولي كما سروياني يورينا ها وقتي كورون كما ها كما دي كما تقوما يا الله تراولي an nisɔndiyalen don والله yan t'an kuma yɔrɔ ye an bɛ foli belebeleba sɛmɛ faama ala la والله ale min ye bi yira ne ni e la kɛnɛya ni ɲɛnɛmaya kɔnɔ salon an ni dɔw ye nin kɛnɛ sigi يا الله ɲinan kɛnɛ fɔra olu kɔ ala kɛ hinɛ u la ala kɛ yafa k'u ma يا ربي الله k'a ɲini ala fɛ نعم san wɛrɛ kɛnɛ ala ko yira ne n'aw la tuguni اللهم امين
ka foli belebele sɛmɛ ala kira la kisi ni nama ba ye ale min an ka diɲɛlabɔ sababu ye wa an ka lahɛra kisi sababu ye ale min bolo ka foli bila an ka dɔnnibagaw la an faw an karamɔgɔ olu de sigilen filɛ duguma tiribini kɔrɔ an ka imamu ka foli bila an ka seku n'an karamɔgɔkɛ yɛrɛ la n'o leader religieux ɲɛmɔgɔba ye Sheikh Alhaj Sheikh Sherif Usman Madan Haidara fo y'a fɔ Bangoni na ko Zirakɔrɔkaw k'u bɛɛ lajɛlen ka foli kan b'a ye ko k'a sama ma ko an b'a dugawu b'a ye a n'a ka baarakɛla bɛɛ sija ni kɛnɛ Ala k'a d'an ma an balimakɛ yɛrɛ n'o ye Musa Diko Cunkan ale b'a émission kɛ télé Sirifula la a yɛrɛ sigilen filɛ nin ye bi kɛra ne tiɲɛ fɔlɔ ne n'a kɛ ɲɔgɔn ye nka an ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone dɔrɔn la téléphone na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ mais ko foyi gɛlɛya n bolo a ko wa n bɛna fana wa ale yɛrɛ tun bɛ ka n wele a yɛrɛ bɛ daminɛ i b'a fɔ n kɛnɛ wagati jumɛn k'a bɛn n'a ye a yɛrɛ tun bɛ ka o diya ɲini ne fɛ n bɛ Ala deli si jani kɛnɛ Ala k'a d'a ma a bɛ baara min na Ala k'a tigɛ mɛn a la a bɛ baara min na Ala k'a tigɛ mɛn a la an ka Haut Conseil ɲɛmɔgɔ Imam Sheikh Mahamudu Diko an ka foli b'a ye nin kɛnɛ kan imama tɔgɔ la Mali alimamitɔn bɛɛ ani alimamu bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen k'anw ye denmisɛnnin ye an mago b'olu ka duwawuw la anw b'a fɛ k'an sen jɔ olu sen jɔ nɔ de la an mago b'olu ka duwawuw la an fa Alhaji Sheikh Amadu Bilen Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa kama Ala ka barika da kɔnɔ Alhaji Sheikh Abdurrahman Traoré Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa kama Alhaji Sheikh Ibrahim Traoré Ibrahim Kulubali Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa kama nin cɛba ninnu de kɛlɛ kɛ diinɛ kɔnɔ bi an ka foli b'u ye ka foli sama an dɛmɛbagaw la ni y'a mɛn an sera ka nin baara in kɛ a tɛ taa musaka kɔ dɛ nka maa mun y'u ka nafolo bɔ ka don Ala ko da fɛ dɔrɔmɛ ni fila fila u ma di ne ma an b'a fɔ ko sini ɲɛsigi baara don u y'a kɛ Ala kira min kama an b'a fɔ Ala ɲɛna Ala k'a kɛ o Ala kira kama ka miliyari caman turu a nɔ na o se bɛ Ala ye u y'a di Ala kira ko min kama an y'a ɲini faama Ala fɛ Ala ka ne ko tɛ dɛ e yɛrɛ fana ko tɛ ne ye juru min bɛ ne la wa juru min bɛ yɛrɛ la Ala k'a kɛ Ala kira kama Ala k'u bɛɛ hamu jara an dɛmɛbagabaw Zirakɔrɔ ka foli bɛ Zirakɔrɔ sigida mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye n'anw ka kungo wulila yan Zirakɔrɔka bɛɛ b'a ta k'a k'a doni ye Zirakɔrɔ donfɛ an ka foli b'u ye a jeunes a npogotiginiw cɛkɔrɔbaw n'an cɛ n'a muso an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye depuis kunun u bɛ nin girinkajɔ la ka dugawu kɛ an ka sigida ye ka dugawu kɛ jamana ye ba Alima Kamara a n'a denw an ka foli b'u ye Aja Ɲama Sisoko an ka foli b'u ye maa ma bɛ kɛnɛ kan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye an balimakɛ Madu Jalo kalandenw y'a laɲini ani karamɔgɔ san tɔw la an bɛ deli k'a kɛ ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ ɲinan ta fɔra an kɔ an jɛra Ala ka kuranɛ ani Ala kira kanu o ye kama an ye kuranɛ kelen labɛn k'o d'a ma Ala ka hinɛ na Ala ka yafa kama ka dugawu ɲini silamɛw fɛ ka dugawu ɲini an ka imamuw fɛ ka dugawu ɲini cɛw ni musow bɛɛ fɛ an mago b'aw ka dugawu la an ka karamɔgɔ an tɛ karamɔgɔ ye fɔlɔ dɛ a ka to k'an latilen n'an filila yɔrɔ min aw k'an latilen an mago b'aw ka dugawu la an b'a fɛ k'aw ladege nabaga kelen kelenna bɛɛ fɛn fɛn bɔra dugu kɔnɔ sapeur pompier baarakɛlaw depuis sɔgɔma u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ u bɛ kɛnɛ kan yan a baarakɛla fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye u bɛ baara min na jamana in kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la olu bɛ degun wuli ka bɔ maaw kan fi sabilillahi u tɛ dɔrɔmɛ minɛ maa si la sini ni tasuma y'i ka so minɛ u ka numéro bɛ yen 80 00 12 01 u wele
u bɛ taa tasuma i ka so tasuma faga ka sɔrɔ mɛ dɔrɔmɛ kelen d'u ma ni siraba kasara y'i sɔrɔ u wele 80 00 12 01 a tɛ crédit jɛnɛ fu don an ka foli bɛ an ka jamanatigi ye n'o ye Alhaji Ibrahim Keita a n'a ka gouvernement an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye an karamɔgɔ mun b'an kɔfɛ tan vraiment ne ni ninnu ne jɛra diinɛ baara la yanni dugu kɔnɔla ka ja dɛ nka ni ne ka wele dɔw nana hali n bɛ fɛn f'u ɲɛna wallahi u nana hali n bɛ fɛn f'u ɲɛna nka fɛn wɛrɛ tɛ n bolo duwawu la k'a d'u ma n bɛ Ala deli jama nana hɛrɛ la Ala ka bɛɛ segin hɛrɛ la an bɛ Ala deli an kafora yan cogo min ya Rabbi an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen kafo jannatul firdausi kɔnɔ cogo min an kafora yan cogo min ya Rabbi Ala k'an bɛɛ lajɛlen kafo Ala kira kɛrɛfɛ jannatul firdausi kɔnɔ Ala ko k'a ka Ala ya bonya kama Ala kira kanu kama wa qulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama inna llaha malaikatahu yusalluna ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima salli subhana rabbika wa salamun alal mursalin walhamdulillahi o kɔfɛ an gɛrɛla kalandenw na walanda min tun bɛ u bolo u y'o lase jama ma an gɛrɛla Abdulkarim Traoré n'o y'u yɛrɛ ka karamɔgɔba ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔla a fɛ a y'o fɔ an ye A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi wa sallim amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ne bɛna kuma hadisa de kan k'ala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Ala kira ko kisi nɛma b'a ye alimuslimina silamɛ de ye mɔgɔ ye salimal musliminati silamɛ tɔw kisira min sanihi ka bɔ a nɛnkun tɔɔrɔ ma wayadi a n'a bolo tɔɔrɔ ma o kɔfɛ Ala kira b'a fɔ an ɲɛna ka hadisa wɛrɛ la kisi nɛma b'a ye ko jamakulu 7 bɛ yen k'olu bɛ sigi larusi suma la don min na suma foyi tɛ fo n'a kɛra Alahu subahana wa taala ka larusi suma ye o jamakulu 7 a fɔlɔ o de ye ɲɛmɔgɔ tilennen ye a filanan maa 2 minnu ye ɲɔgɔn kanu Ala kama a sabanan o ye mɔgɔ min ye silamɛya daminɛ denmisɛnniya la a naaninan mɔgɔ min dusukun nɔrɔyara jamaseli la a duurunan mɔgɔ min sigira ka miiri Ala ka sebagaya la ka ɲɛji bɔ Ala kama a wɔɔrɔnan o de ye k'i ka sɔnni kɛ i kini bolo la ka sɔrɔ ɲuman bolo ma bɔ a kalama a 7filanan o de ye cɛ dɔ ka muso dɔ yi jɛnɛya sira fɛ cɛ nafolotigi walima muso nafolotigi ka cɛ dɔ ɲini jɛnɛya sira fɛ o tigilamɔgɔ k'i ban Ala kama o kɔfɛ n bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin hadaraba bɛɛ ma m'an karamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dubabu foli ye n'o de ye Abdulkarim Traoré ale min ye kalanbulon fisigi fisabililayi Ala kama muso ka hakɛ min bɛ cɛ kan muso ka hakɛ tan bɛ a cɛ kan an bɛna min ɲɛfɔ hakɛ fɔlɔ o ye a ka nafakati ye nafakati k'a balo k'a fɛɛrɛ bɔ k'a n'a banana k'a furakɛ k'a ka kolisafinɛw ni muntulu san a ye hakɛ filanan i ka yafa a ka fili dɔw la kana fɔ k'i tɛ a makoto foyi la kana sisan muso ka fili ka ca furu kɔnɔ ka tɛmɛ cɛ kan mɛ cɛ ka hakɛ yafa a ka fili dɔw la hakɛ sabanan k'i kana dan sago a kan ni bugɔli ye kana bugɔ k'a yɔrɔ dɔ kari ubiyɛn k'a bana bugɔli tɛ haramu ye furu kɔnɔ mɛ k'i kana dan sago a kan ni bugɔli ye hakɛ naaninan i kana i da tigɛ a la fo n'i y'a sɔrɔla aw bɛ so kɔnɔ ni jogo dɔ b'a la min man ɲi i b'i da tigɛ a la so kɔnɔ pour que a ka o dabila mɛ kɛnɛma i bɛ kuma fɛ mɔgɔw ɲɛna hakɛ duurunan i ka da a la ka danaya sabati i ni i muso cɛ ka da la kosɛbɛ ka danaya bila i ni muso cɛ hakɛ wɔɔrɔnan i ka jɛ a ma kumana min na n'a ye jɛ ɲini fɛ a bɛ taa bɔ a balima dɔ la ubiyɛn a bɛ taa bɔ a fa n'a ba la parce que a tɛ bɛn a ka bɔ ka sɔrɔ a ma sara i la k'i ka jɛ a ma ka sira di a ma ka taa o la hakɛ 7nan i kana a gindo bɔrɔtɔ k'i k'i muso gindo sutura kana gindo fɔ kɛnɛma mɔgɔw ɲɛna hakɛ 8nan kana bisigi jugu ta i ni muso cɛ i ka bisigi ɲuman ta i ni muso cɛ kuma bɛɛ hakɛ 9nan k'i ka tile i musow ni ɲɔgɔn cɛ
n'i y'a sɔrɔ 2 don ou bien 3 ou bien 4 k'i ka tile i musow ni ɲɔgɔn cɛ. Hakɛ 10nan i k'i masiri i musow ɲɛkɔrɔ k'i pari i muso ɲɛna kuma bɛɛ. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa salli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ne bɛna kuma o ye seliji farida a n'a sunna ye. Seliji farida a fɔlɔ i bɛ ŋaniya siri, a filanan i bɛ ɲɛda ko, a sabanan i bɛ tɛgɛkala ko, a naaninan i bɛ kunkolo masaya ka taa kɔfɛ, a duurunan i bɛ sen ko, a wɔɔrɔnan i b'a tereke, a wolonfilanan i b'a teliya. Seliji sunna o ye 8 ye. A fɔlɔ i bɛ tɛgɛ fara ko, a filanan i bɛ da ko, a sabanan i bɛ ji foroka don i dun kɔnɔ, a naaninan i b'a fiyɛ ka bɔ, a duurunan i bɛ kunkolo masaya ka na ɲɛfɛ, a wɔɔrɔnan i bɛ ji kurakuraya, a wolonfilanan i b'i tulo ko, a 8nan i b'a dada ɲɔgɔn kan. Salamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atayyatu lillahi, azakiyatu lillahi, atayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalamu alaikum. Mbede arsilamau ambi ala tando ka barka da alai ka silame bela jenin fo ka ta an ga diine ɲɛmɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ in kan an'an ka karamɔgɔkɛ n'o de ye Abdul Karim Traoré an'an ka alimamibaw ani silamɛ fɛn o fɛn n'o bɛ kɛnɛ in kan an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka hɛrɛ kɛ o kuma na aw bɛɛ lajɛlen Ala ka kɛnɛ in Ala ka kɛ Alakira ka kɛnɛ in Ala ka hamu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka silamɛ bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn ka barika da Ala ye kɛrɛkɛrɛnyara aw minnu bɔra yɔrɔ jan kana kɛnɛ in kan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye Ala k'aw sutara an bɛ arijana min ɲini Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ jahannama tasuma ma kɛnɛ in kan kibaruya minnu fɔra an bɛ min ɲini alisilamɛw fɛ san caman o kuma na an bɛ sigi kɛnɛ ninnu kan n'o de ye Alakira ko ye o kuma na an k'an jilaja an ka to Alakira kanu ka kɛ an dusukun na ka baara kɛ n'a ka taasira ye a n'a ka kɛwalew bɛɛ lajɛlen o la an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo o kuma na Ala ka hɛrɛ k'aw bɛɛ lajɛlen k'aw sara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma mene da kono o ye foli de. Ne kɔni b'a ɲini Zirakɔrɔ cɛ a n'a muso fɛ kalanyɔrɔ dayɛlɛlen don fi sabilillahi. An ma dɔrɔmɛ kelen ɲini mɔgɔ si la bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka na an ka kalan kɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔ minnu y'u sen da u kun ka se yan Ala k'u ɲuman segin ka don u ka denbaya la. Ala ka san caman yira ne ni aw la an ka sigi nin kɛnɛ in kan. Hakɛto bɛ nin kan sallallahu Muhammadu. Ar-Rahmanir Rahim Malik Yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما على فوق على بركة kasoro ka soli ke kira kan ala kira sallallahu alaihi wasallam ala min kira sababu ye an ka ɲɛnama ye kana basigi na ale min kira sababu ye an ka diɲɛlatigɛ kana ni diinɛ ye kana an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'an ma an bɛ se ka ala sɔrɔ cogo min na ale min kɛra sababu ye k'o yira n na an bɛ ala kira fo o kɔfɛ an b'aw yɛrɛ fɔ aw ka cɛsiri n'aw ka wulikajɔ min na
vraiment a kɛra sababu ye ka diinɛ bɔ dibi la a kɛra sababu ye an b'an ka sheku ko an'an ka sherifuka an'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu sheku Sherif Haidara Madan Haidara an ka foli b'a ye fo Bangoni na vraiment a bɛ cɛsiri min na sini kɛnɛ an b'a deli Ala fɛ ka d'a ma an ka conseil ɲɛmɔgɔ Sheikh Mamadou Diko an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen donc ne kɔni ye nin baara in daminɛ n bɛ commencer ka mɔgɔ lakalan kɛ a bɛ san 5 ɲɔgɔnna bɔ a bɛ san 5 bɔ a b'o bɔ n bɛ mɔgɔ lakalan kɛ n ka so kɔnɔ depuis mɔgɔ 1 mɔgɔ 2 bon bi in na kalandenw yɛrɛ bɛ taa se fo mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 60 ani dɔɔni ma bi kalandenw bɛ 100 ani mɔgɔ 60 dɔrɔn n ye mɔgɔ kunfɔlɔ mun former n'o ye an balakaw ye bi ale yɛrɛ ye kɛra malimatu ye ale fana bɛ ka muso tɔw former donc n ka kalanbulon bɛ n ka so kɔnɔ yan n ye kalandenw kunfɔlɔ min former donc olu kɔni bɛ to ka mɔgɔw kalan olu fana de bɛ ka mɔgɔ ninnu former sisan donc n y'a daminɛ a bɛ san 5 ɲɔgɔnna bɔ o kɔfɛ n baarakɛɲɔgɔn ninnu n'o ye n ka service ye n b'u fo kosɛbɛ an ka directeur ye n'o ye Seydou Doumbouya donc a n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka taa se an ka ministre ma n'o ye général Salifou Traoré ka taa se Alhaji Cheikh Ibrahim Traoré Ibrahim Keita n'o ye IBK yɛrɛ an ka foli bɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamana fana wa n b'a ɲini karamɔgɔw fana fɛ ani alimamu bɛɛ ani sherifukɛ ani conseil Cheikh Mamadou Diko vraiment n b'a ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ u ka dugawu kɛ jamana ye jamana ka basigi jamana ka kelenya jamana ka hakilisigi vraiment o y'an ka laɲini ye wa an bɛ Ala deli su fɛ an n'an ka kɔlɔsi su o su an b'an da nka an ka hami ta dɔwɛrɛ Ala k'i se ka basigi don jamana kɔnɔ an ka jamana in kɛ ja ka da kan an ka Mali dɔnnen don ni kelenya ye an ka Mali dɔnnen ni dunkafa ye an ka Mali dɔnnen don ni diinɛ silamɛya an b'a fɔ o ye ka continuer an ka jamana in kɔnɔ vraiment aw ka nali fana bi kana an ka wajulu kɛnɛ kan a diyara n ye alhamdulillahi rabbil alamin n badenw nin tun ye an ye sirakɔrɔ donfin kalanbulon belebeleba min bɛ yen n'o b'a wele Nuru Zaman olu ka mawuludu belebeleba min n'u y'a sigi alakira tɔgɔ la sallallahu alaihi wasallam o kɛnɛ de tun ye nin an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ya rabbi Ala ka barika don kalanbulon in na ka barika don u karamɔgɔw la n'o ye Abdul Karim Traoré badenw Ala ka waati wɛrɛ jira an na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Aye bonne ne karamɔgɔ cɛ mina kuma wuli bali la bɛɛ man